Ni ngwe masora chaman zigi meka nyamada ka nyeshin jabaranu ma walasa famunya bisi sora ufe Sherifla TV bamananga kunafoni na mimi wala like auye malikunga ani jenfon wala ukunga amba fo ngone nye akuma sele faranyo anga to mimi wele ko platforma mali nyeza uye kunafoni dikene sigi senga ka beni sibiri utikalut le nani kunafoni dila utokola so maison la presse la Dar es Salaam kamfi sigi bi boli kalata de ka mimbe sina anga jamana kono kalata bise ka ke beni basigi kono chugo mi lanyine ye oye anga maminu ngume akene ka Sherifla TV jabarani tokola Amadou Njalo na ka jatara Abdoulaye Sogodogo kuma kabila se mamebe kafune bachilidu ni faso de ɲumanya waliyali lajɛrɛ min ni a kɛnɛ labɛnna ka sigi sen kan jɛkulu fɛ ko plateforme Mali ɲɛta a sigikun laɲini fanba ye fɛn min ye o ye ka se ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya la sabati Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni jamana ɲɛmasigi kalata waatiw ye kɛnɛ in babu sentigi ka fɔ la ni o ye Dr Nafe Keita ye ale ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kan ka Mali ta k'a yanga an yɛrɛw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sanfɛ walasa Mali bɛ se ka jɔ an tɔɲɔgɔn jamanaw ka fara diɲɛ selekina ni jamana tɔw bɛɛ lajɛlen kan olu bɛ se ka ɲɛbɔ an ka Maliba fɛ bari sabu ka d'a kan mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye ni conférence la ɲini ye min ye ni conférence la ɲini tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka ban an b'o de fɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ o dɔnnen don bɛɛ fɛ donc an ka laɲini ye min ye an bɛ kan k'a fɔ gɛlɛya kana fara gɛlɛya kan parce que ko élection ko in na an tulo b'a la a bɛ kan ka bɔ télévision na a bɛ kan ka fɔ radio la a bɛ kan ka fɔ réseaux sociaux kan k'a fɔ ko ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ ko olu tɛ kɔni ko mɔgɔ si tɛ ko n'olu m'a sɔrɔ olu bɛ jamana bila problème na donc an ka laɲini t'o ye an ka laɲini ye fɛn min ye an ka lajɛ élection kɛ jɛlenya kan élection kɛ jɛlenya kan a ko bɛɛ kɛ bila kɛnɛ kan ni mɔgɔ min gagnera an ka tugu ko an ka jamana dilan ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ laɲini min ɲini u fɛ u ka kuma u ka militants fɛ n'u ma ɲa u bɛ fɛn fɛn fɔ sariya de bɛ Mali kɔnɔ donc u ka passer sariya fɛ ni Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ jɛkulu plateforme Mali ɲɛta ma ɲɛmaw ye weleweleda kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Mali jamana denmisɛnw ma k'u k'a lajɛ hali bi k'u yɛrɛw minɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ani ka bonya ni karama ta ka Mali jamana cakɛdabaw sɛgɛrɛ u ka baara bolodalenw na a b'u ŋaniya la ka cɛsirijalaw ta kura ye o sira kan walasa ka Mali jamana kɔnɔdenw la faamuya Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ma ladɔnniya k'a fɔ plateforme Mali ɲɛta ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu min kɔnɔna na ne a bɛ taa se fo jɛkulu 20 bɔɲɔgɔnw ma minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a denfajala kalifalen don mɔgɔ 2 de la a fɔlɔ ye Mamadou Sensi Kulibali ye ni ale ye Conseil national du patronat du Mali ma ɲɛma ye ani Mamadou Traoré ale ye inspecteur ye Mali douane na Samba fila ani tani la kɛra Mali ka gɛlɛya kɛ kuma de ye ka dangwali sago ni jamana kɔrɔyanfa marabolo caman daminɛni ye wa hali bi o kɔlɔlɔ de bɛ Mali nɔfɛ jamanakuntigisigi kalata min ni o bɛ senna maliden cɛma ana musoma bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'i ɲamada dɔw y'a yira k'a fɔ jamana ɲamakura min bɛna sigi jamana kunna a ka baarakɛtaw belebeleba bɛ a ɲɛ minnu kan ka se ka kɛ bawo gwɛlɛya bɛ sira caman ka hali bi ka sabu kɛ Samba fila ani tani la kɔlɔlɔw ye o gwɛlɛyaw dɔw ye lakanako ta fa kɛnɛyako ta fa dunga fa denmisɛnw ka baarako ka taa se Mali bɛɛ a n'a basigi ni malidenw ka sigiɲɔgɔnya jamɔ an ka ɲininikɛlaw wulila ka se malidenw ma k'u hakilitantaw ɲini maa minnu y'o baaraw kɛ Amadu Kamara ni Samba Tarawele de ye fɛn min sɔrɔ filɛ sécurité ko b'o la c'est jamana hali bi a kolo ma sumaya donc o bɛna kɛ a ka cɛsiri kun fɔlɔ kan ka kɛ o ye i n'a fɔ ni o bɔra yen problème wɛrɛw bɛ maliyɛnw da la bi min bɛna se a ka cɛsiri fanba bɛna taa ka kan ka da minnu kan i n'a fɔ par exemple kɛnɛyako kalanko dunkafa sabatili la jamana kɔnɔ olu ye gɛlɛyaw ye maliyɛnw ma bi bon ni kɔni gɛlɛya ninnu kɔni bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na mais komi pour que ka se ka kɛnɛya ko fɔ i ka se ka dumuni ko fɔ i kan ka se ka développement yɛrɛ ɲɛtaa fɔ fo mɔgɔw basigi kana donc ne ka miiri la priorité fɔlɔ bɛna kɛ ka jamana kolo sumaya ka terrorisme kɛlɛ k'o kɛlɛ kɛ ka sécurité ko kɛlɛ d'une manière générale k'o kɛ n'o banna wagati min na hali n'o ma ban k'o to sen na ka dunkafa sabati maliyɛnw ka kɛnɛya sɔrɔ maliyɛnw ka ladamu sɔrɔ n'o ye kalan ta fanfɛla ye parce que kalanko gɛlɛya b'a kɔnɔ bi a bɛ san caman bɔ fɛn min don a ma daminɛ bi nka ni wagati min tile bɛ faama min tile bɛ o de ta bɛ fɔ sinon a ma daminɛ bi min ye jamana kalanko gɛlɛya ye. Ala ka président ɲuman d'a ma fɔlɔ président fɔlɔ mana na fɔlɔ
aka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na o ye fɔlɔ ye ka maliyɛnw kala ɲɔgɔn na ka lafiya ɲini Mali kɔnɔ ani ka sécurité sur toutes les ka sécurité kɛ Mali fan bɛɛ fɛ sécurité militaire dɔrɔn tɛ dɛ hali dumuni ko sécurité fɛnɛ bɛ yen o ye priorité a ka priorité fɔlɔ a ka mɔgɔw kala ka la paix nati a filanan a ka Mali bɔ jamana welew ka bolo kan sabanan a ka centre de formation créé ka baarakɛbaliya kɛlɛ Mali kɔnɔ Amadu n'i ma centre de formation créé jamana kɔnɔ a tɛ ɲɛnabɔ sixième bɛɛ bɛ se ka former mais k'a kɛ ko fɔ bagi mɔgɔw ka former o tɛ centre de formation a ka créé région bɛɛ la hali n'a kɛra cercle bɛɛ ka chômage kɛlɛ o de ne hakili la o ye président kura ka priorité ye a ka kan ka baara fɔlɔfɔlɔ min kɛ o ye olu ye o ye ne hakilina ye Malijɔ kuma la a ka kan ka kɛ mɔgɔ min ye min bɛ maliyɛn bɛɛ ka farikolo ta siya woloma tɛ dɛ siya bɛɛ bɛ maliyɛn min farikolo la o ka kɛ Mali président ye o de ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ kana siya bɔ siya la kana kɔrɔbɔrɔ ko kɔrɔbɔrɔ la kana maraka bɔ maraka la donc hali k'a fɔ ko ni siya dɔ kɛra président ye k'a bɛ siya woloma kɛ an k'o bɔ hakilina la o man kan ka fɔ n'i sigira dɔrɔn a k'a bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka Mali bɔ denga min kɔnɔ denga an bɛ denga de kɔrɔ dɛ k'a fɔ ko an ka parti mɔgɔ tɛ o tɛ président ko la président mana sigi a bɛ sigi bɛɛ de mais Amadu a jateminɛ 1 million et quelque de bɛ président sigi mais 17 millions de ye maliyɛn 1 million min b'a sigi a tɛ se k'olu dɔrɔn ka baara kɛ a bɛ 17 millions de ka baara kɛ fo ka bila maliyɛnw hakili la donc aw kana siya woloma ni fɛn kana kɛ président ko la président mana sigi an ka dɛmɛ an ka Mali taga ɲɛfɛ président kura min bɛna sigi a ka laɲini fɔlɔ ka kan ka kɛ min ye ka jamanaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ o kuma nin o kɔni n'a m'o kɛ a b'a fɔ k'a bɛ fɛn fɛn kɛ n b'i pɔn jɔ n b'i sira jɔ o y'a sɔrɔ bɛn bɛ jamana kɔnɔ a fɔlɔ k'a ta Kidal fo Kayi fo ka concertation an bɛ min ma ka réunion ba kɛ an ka kuma an ka sigi ka kuma e yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka kɔrɔnyanfan fɛ an b'a fɔ min ma n'o ye centre ye n'o ye cɛmancɛ ye ni Mopti yanfan e yɛrɛ b'a dɔn min bɛ yen maliyɛn bɛɛ b'a dɔn n'an ma sigi ni président kura ma maaw la sigi a bɛ fɛn fɛn kɛ a tɛ ɲɛnabɔ bon n'o fana bɔra yen ayiwa défi filanan k'a fɔ laɲini filanan ye jumɛn ye o ye an y'an bolonɔ bila sɛbɛn min na n'an b'a fɔ ma ko processus d'accord d'Alger fɛn min don ko faama min minɛ ko sira bɛɛ b'i kuncɛ ma a bɛ bɔ de koyi Mali y'i bolonɔ de bila la Mali y'i bolonɔ min bila la ayiwa mɔgɔ bɛ nafolo d'aw ma bɛɛ sigilen bɛ nin de kan nin ye bibulu de ye u bolo ayiwa ni jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn nana k'i b'o kɔ segin i tɛ taa yɔrɔ la koyi processus d'Alger n'an ma o de bila en œuvre o kɛra fɛn fɛn ye a bɛ latɔgɔma de koyi camancɛla bolo fɛ n'o ye Mopti yanfan ye kɛlɛ min bɛ maaw ɲɔgɔn cɛ adamadenw yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka se k'o ban donc jamana mɔgɔ kan ka na a kan k'i ɲɛsin ninnu de ma fɔlɔ n'a kan ka ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma o ye denmisɛnninw ka baarako ye parce que bi in na n'i y'a ye k'a fɔ ko fɛn caman bɛ ka kɛ parce que denmisɛnninw tɛ baara la donc ka baara di denmisɛnninw ma denmisɛnnin joli de bɛ yen bi in na baara t'u bolo donc ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma cogo min na u bɛ se ka baara kɛ a sabanan bɛ kɛ fɛn jumɛn ye k'i ɲɛsin kalanko ale ni kɛnɛyako ma parce que ni kalan ma sabati ka kɛnɛya sabati olu min ye sariya min ye ni jamanakɔnɔden bɛɛ n'a ka kan f'a k'i ɲɛsin o ma a naaninan bɛ kɛ fɛn min ye o de ye k'i ɲɛsin jamana bɛ se ka développer cogo min na jamana ka ɲɛta ka se k'o bila sira kan cogo min na jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ ka maliyɛn den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ɲɛta ye min ye ka maliyɛn cɛ n'a muso k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que maliyɛnw faralen don bi donc ka maliyɛnw dusukun kɛ kelen k'u ɲɛsin Mali ma pour que Mali bɛ avancer ko an ka kɛ président min ye ne y'a sɔrɔ n'a nana a tɛna mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a tɛ maliyɛn bɔ maliyɛn na a t'a fɔ ko nin ye muso ye nin ye cɛ ye i ye maliyɛn i ye cɛ ye i ye maliyɛn i ye muso ye c'est à dire bɛɛ lajɛlen kelen ka bɛɛ fara kuluba kelen kan ne hakili la président a kan ka k'o président sugu de a président kan ka kɛ président min ye président min fana bɛ yen n'a nana a b'a ka jamanakɔnɔdenw lamɛn a t'a yɛrɛbakun lamɛn a bɛ jamanakɔnɔdenw lamɛn jamanadenw mana mun fɔ a ɲɛna a b'o kɛ a kan ka kɛ président fɛnɛ président min bɛ yen n'a nana fɛnɛ ale yanni a k'a ɲɛsin a yɛrɛbakun ma a b'a ɲɛsin jamanadenw ka
gɛlɛya min bɛ jamana kan ka se k'o wuli ka bɔ jamana kan ne hakili la o de ye ne ka hakilinata ye président kan ka na ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw lamɛn k'i ɲɛsin jamana min bɛ gɛlɛya min b'a kɔ cogo min na gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ an ka jamana kan. ji ye ɲɛnamaya ye wa koɲuman ni sigida denw sigin bɛ o de fɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Jalakɔrɔji sigida kɔnɔ. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ nin zamiya in na jiko gwɛlɛya bɛ koɲumaninkaw fɛ min ye su dugu tilan jɛnjɛ ye f'i ka wuli so kelen nɔfɛ walasa i ka se ka ji sɔrɔ k'i mako dilan. Samayira Sanogo ani Daramani Male olu ka munumunuzalo bɔra koɲumaninkaw ka se ka a ko jateminɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. N'a ma ɲa k'a fɔ ko bɛɛ bɛnnen a ka ko guna adamadenya jɔsen ye ji ɲuman sɔrɔli ye ko ɲuman musolakaw bɛ dama kasi la su ani tile walasa ni ka se ka o makoɲɛjiw sɔrɔ ka d'a kan n'i ko muso ye ekoji n'i ko sanuya ekoji nin yɔrɔ kɔfɔlen na n'i ko ji ka ban i k'a dɔn k'a fɔ ko bɔgɔ bi olu dabɔra. A cɛ na di ko degun b'an na dɛ tilema yɛrɛ gɔni hali anw cɛ tɛ sunɔgɔ n'an taara di ɲini na denw bɛ kasi kɛw bɛ den ɲuga k'a yara kari kɔnɔ anw ɲini na di ko in na bidɔn kelen 25 diko b'an na yɛrɛ de woromina ma se yan nɔ sato kelen min sen na anw bara yan nɔ tile 5 sato de dayɛlɛ o 5 kɔnɔna na fana bɛɛ tɛ di sɔrɔ n'a dayɛlɛ a tɛ tɛmɛ bidɔn 10 kan o tɛ sato ye o tɛ anw mɔgɔ ɲɛ a bɛ tigɛ su ni tile on tɛ di sɔrɔ yɛrɛ de. Jiko gɛlɛya bɛ ɲini ka fa yan nɔ hali an ka denw tɛ kalan sɔrɔ ka kɛ parce que n'u bɔra kalan na dɔrɔn a ye taa turu minɛ a bɛ bɔ turu minɛ yɔrɔ la dɔrɔn a bɛ taa kalan yɔrɔ a bɛ jumɛn faamuya an yɛrɛ ka denw bɛ a dara ka yɔrɔ la u bɛ bɔ 1 heure u bɛ jigin ka bɔ 1 heure u bɛna dumuni kɛ dɔrɔn u bɛ taa jita yɔrɔ la ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ kalanko la hali samiyɛ fɛ an bɛ taa jita an tɛ château datugulen na an bɛ taa jita fo yan fɛ ni tilema sera n'i ma wuli 4 heures i t'o ji sɔrɔ i b'o ji bɔ de k'o sigi denmisɛnninw bɛ bɔ kalanyɔrɔ la ka n'o don i bɛ taa kɔti sanfɛ yiri de bɛ d'a ma ni i kɛra maa 30 la i bɛ ji sɔrɔ n'i ye o jɛ i bolo tɛ jiko la tuguni tigɛ kariti u b'a fɔ ko symbole o de bɛ d'a ma. An ka jiko a ka gɛlɛya kosɛbɛ yɛrɛ de an bɛ si ji nɔfɛ maɲumano kokɛ la dɔw yɛrɛ dɔw bɛ ka ji yɛrɛ tɛ sɔrɔ yɛrɛ ni worobinɛw tigɛ don o don an tɛ ji sɔrɔ an bɛ to sɛgɛn si bɛɛ la an tɛ ji ɲini k'a sɔrɔ n'a kɔni sera k'a lajɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ka ji ɲini ka d'a ma a bɛ sɔn ka diya an ye kosɛbɛ yɛrɛ de an ka jiko ka gɛlɛ kojugu yɛrɛ de ni sɔrɔ kɔni tiɲɛna ka ban kɔni o y'an ka jiko nɔgɔyali hali ni kelen tiɲɛna dɔrɔn a bɛ gɛlɛya awɔ a bɛ tigɛ parce que kuma dɔrɔn a bɛ datugu de ko fo ji ka jigin ko ji fanga ka dɔgɔ dugukolo la o waati ma kɛ n'i y'a sɔrɔ kelen yɛrɛ tiɲɛna ka bɔ a la dɔrɔn o y'a ko bɛɛ tiɲɛni ye an kɔni bɛ to an b'a ɲini yɛrɛ de a tɛ sɔrɔ barikon kelen o ye 30 ye bito o dɔrɔmɛ 3 ye pala fana dɔrɔmɛ 3 ye hali samiyɛ fɛ an bɛ ji san ne yɛrɛ ka barikon fana datugulen filɛ n bɛ se ka taa 30 sara ka sɔrɔ k'a soli ko n'a kɛra badara ta ye badara kɔni tɛ kɔni tiɲɛna o bɛ di mɔgɔ ma fu la o biton kelen sisan n'an nana turu min na sisan bɛɛ biton 5 kuma dɔrɔn n'a gɛlɛyara bɛɛ biton 3 jiko gɛlɛya de b'an kan yan nɔ ni dugu jɛra an ka jiko ka gɛlɛn yan kosɛbɛ dɛ an muso minnu bɛ yan tile kɔnɔ an tɛ koko 2 kɛ n'an ye minɛn ko sɔgɔmada fɛ an b'o ji de sigi ka wulafɛta ko n'o ye maa si tɛ koko 2 kɛ yan n'i kora sɔgɔma fo sini sɔgɔma i tɛ ko bilen an nɔgɔlen don yan an n'an denw bɛ nɔgɔlen don yan n'an y'an denw ɲɛ ko a banna tile 2 u tɛ ko jiko bɛ ka bana de bila anw na yan an bɛɛ nɔgɔlen don an ka finitasu ni y'anw jɛlen fo ni samiyɛ sera an bɛ tɔlijiw de minɛ yan k'an ka baara kɛ n'o ye sisan kɔni an jɛlen don samiyɛ sera hali sura an ye tɔlijiw de minɛ an ka yɔrɔ bɛɛ falen don tɔliji la n'o tɛ ji t'an bolo yan ala ni jiko gɛlɛya fɛ an ka dumuni tɛ mɔn midi an ka dumuni ye 2 heures dumuni de an bɛ sɔgɔmada bɛɛ kɛ ji ɲini na kabi fajiri ni wulila depuis 3 heures ne yɛrɛ bɛ wuli ka taa worobinɛda la fo sɔgɔma 10 heures i tɛ ji sɔrɔ n'i ye ji sɔrɔ la ka na baara daminɛ i ka dumuni bɛ mɔ waati min na o b'a sɔrɔ fo 2 heures sera ji yɛrɛ de tɛ yan sato kelen mun bɛ yan ko bɛɛ mago ka ɲɛ o la bɛɛ t'a sɔrɔ ni min y'a sɔrɔ bi fo sini dɔ wɛrɛ tɛ t'o ma bilen n'a dira ma sɔgɔmada fɛ o don yɛrɛ bɛɛ t'a sɔrɔ bilen fo dugu jɛ n'a ma ɲa k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla o bɛ sɛgɛn na su ani tile walasa ka se ka ji sɔrɔ ni o tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la u tɛna sɛgɛnni ka o dama kasi ɲɛmɔgɔ ye pour que u ka se ka kɔfilɛ olu la. o ka anw dɛmɛ di ko in na anw ɲɔninen don di la o ka anw dɛmɛ di ko in na yɛrɛ de. an bɛ wele kan min kɔni se ɲɛmɔgɔ kɔni ma an b'a lajɛ u fɛ u kana ji d'an ma parce que jiko de b'an na n'an kɔni sera ka ji sɔrɔ kɔni a bɛ diya an ye. ne kɔni bɛ se ka min fɔ ɲɛmɔgɔw ye u k'u janto an na yan nɔ u k'u hakili to an na k'an dɛmɛ jiko la n'an sera ka ji sɔrɔ an ka kɛnɛya bɛ sabati n'o tɛ n'an ma ji sɔrɔ kɛnɛya ka gɛlɛn musow bolo dɛ n'i y'a mɛn muso ka sanu ji de don dɛ i tɛ ko siɲɛ 2 an kasa bɛ k'an cɛw tɔɔrɔ yan dɛ
awa n'u sera ne kɔni bɛ weleda min kɛ ɲɛmɔgɔw ye u k'an dɛmɛ jiko la. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko ni samiya in na ni yɔrɔ kɔfɔlen musolakaw u diyagoyalen bɛ ni ka so ni bayanwariw de sigi tɔlu kɔrɔ ni san min na walasa ni ka se ka jiw sɔrɔ min bɛ dɔ bɔ u ka tile dengun na. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni fanba bɛ boli Kongo Kinshasa jamana de kan ka daminɛ ni Moïse Katumbi waritigiba in dolatitɔ Tupisa Mazembe tigi de ko don. Ale min bɔra ni ɲinanya santila ye Kongo Kinshasa dafɛ ka sabu kɛ ɲuɲu ni ɲanya kunbɛ ani jamana ɲɛma Joseph Kabila ni ɲɔgɔn cɛ o y'a lase Kiri Binaku kan. Ni Kiri yɛrɛ jatigɛtɔ a ka lakana tigilamaw ka taa se jamana ɲɛmaso ka lakana tigilamaw ma ni o ye polisiw ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɔ k'ale yɛrɛ jogin o senfɛ ka sɔrɔ k'a labɔ jamana kɔnɔ lapasabaw ka laɲini kɔnɔ. A kɛlen k'a fɔ k'a bɛ segin ka don Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana kuntigisigi kalata olu bɛ kɛ desanburu kalo tile 23 wa a yɛrɛ ye cɛbɔ don baw dawulatigi don jama bɛɛ a kɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la ni o ye Katanga mara ye Lumumbashi o ye o duguba ye a kun ko k'a bɛ don Kongo Kinshasa jamana da fɛ n'a ka pankuru jɛtɛ privé ye jamana ɲɛmɔgɔ ko k'a tɛ daga a ka jigi a ko kumana k'ale na taa siramasira fɛ ni o ye dugumana ye Zambie ni Kongo Kinshasa ni ɲɔgɔn cɛ a taara sɔrɔ yen fana jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka daw suwa a ɲɛ ye bawo lakana tigilamaw fɛnɛ kalen ka don k'a tɛ don ye a kanuba minnu bɛ Lumumbashi olu kɔni kun bɔra Lumumbashi ka na fɔ danger la Zambie ani Kongo Kinshasa ni ɲɔgɔn cɛ k'u b'a kunbɛn ka gwɛngwɛ ka don u y'a sɔrɔ min ye lakana tigilamaw ye u kɛmɛ k'u ka mobilibaw bana mini sira fɛ yanni poste de péage yɛrɛ cɛ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ tɛmɛ yen ka Zambie jamana lasɔrɔ ko i bɛ Moïse Katumbi kunbɛn bibi ngwani na a ka maa minnu ni olu bɛ kunnafoniw lase a tɔgɔ la olu y'a yira k'a fɔ a kɔni danna Zambie dugukolo de ka a kanuba minnu bɛ yen olu kɔni ni a kun bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min a ka mobili kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka a fo fa bɛɛ lajɛlen la a kɔni y'a jira k'a fɔ a mana tigɛ dawuda kɔni nka ale na don Kongo Kinshasa jamana da fɛ Lumumbashi maire o ye a yira k'a fɔ ale tɛ se ka jɛn ni a ye Moïse Katumbi ka don Lumumbashi kɔnɔ o Lumumbashi maire o min fɛnɛ y'o ye jamana ɲɛma Joseph Kabila ka maa sigilen de don a ko fɛn damadɔ b'ale bali a ka sira di Moïse Katumbi ma fɔlɔ a ka pankuru jɛmakɛ ni o ye o ka jigi Kongo Kinshasa dugukolo kan o tɛmɛnen kɔfɛ Kiri ko ta fa kɛmɛ ka Moïse Katumbi nɔbɔ o kumana ko nin bɛɛ lajɛlen bi a bali ale ka se ka sira di Moïse Katumbi ma a ka don Lumumbashi dugu kɔnɔ nka maa minnu kɛra ka Kiri sigibaw ye senga sanasini ko a kɔ ka laban ka jalaki k'a fɔ Kiri y'a nɔ minɛ o Kiri ɲɛma dɔ kɔni sina ka porokoto ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Faransi ka sɔrɔ k'i to Faransi ka dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ kɔni ngalifa bɛ Faransi ma ɲɛmaw mɔ ka sabu kɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ maa ti to i yɛrɛ mɔ ni jamana ɲɛma tɛ hakilina kelen na ko hali Kiri min na sigira senga ni ale ye Moïse Katumbi jaki a la ko jamana ɲɛmayaso masurunamaw de kun bɛ ka ŋwara da la ko fɔ ka Moïse Katumbi jagoya jaki Kiri senfɛ n'o tɛ ko ma jaki yɔrɔ ye o y'o kɔrɔfɔ ye ŋɔni fɔ bibi ŋɔni na jateminɛtɔ minnu bɛ yen nɔ kalata Binaku ka lajɛ ni kalata kɛra kɛ fɛn ye maa min bɛ sɔn ka sebaya ta o jateminɛ jɛkulu ni o ye sondage jɛkulu ye olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ Moïse Katumbi dawulatigi don ni kalata ko k'a bɛ kɛ fɛn ye ale ni maa minnu bɛ sɔn ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛkun na o ye Jean Pierre Mbemba ka taa se cɛkɔrɔba de Etienne Tshisekedi denkɛ Félix Tshisekedi ma olu kɔni ka jaabi kunfɔlɔw kɛmɛ k'o de jira. O Jean Pierre Mbemba o min ni an da sera o ma ale fɛnɛ kunbɛn diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bolo la Cour pénale internationale CPI san 11 a y'o de kɛ bolo la ka sabu kɛ ko tuma min na ko kɛlɛ bɛ maa ɲɛma fila ni ɲɔgɔn cɛ Centrafrique jamana kɔnɔ Général François Bozizé bɛ ka ɲini ka Anja Félix Patasse ka kafo jaso k'olu fila dɔ la kelen kɛ n'a kɛ ka wele bila a ka mamurilen jɛkulu ma o y'a sɔrɔ Kongo Kinshasa yɛrɛ jamana fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ kamine don ko a taara olu boloma dɛmɛ ni mamurilen jɛkulu ye k'o senfɛ ko maa caman ni bɔra Jean Pierre Mbemba ka kulu marabafɛntigiw fɛ a minɛkin kun ye o ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la san 11 kɔli kɛlen kɔfɛ n'a labilara bibi na sira dira ma a donna Kongo Kinshasa jamana da fɛ n'o y'a faso ye
a bi jamana bila tuma min na o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa danga don o tɛmɛnen kɔfɛ wasaden fɛnɛ kun don ko sénateur a minɛna Bruxelles la Belgique fa b'a la ni ka tilen ni a ye CPI la Hollande jamana kɔnɔ ka sabu kɛ ani Joseph Kabila kun bira ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a donnen jamana kɔnɔ n'a labanna ka taa kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI na ka t'i tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnbaa ka laban k'a jira k'a fɔ a ye cɛbɔ ye k'o gafew fɛnɛ ta k'u da Moïse Katumbi a ye dantigɛli kɛ ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin n k'a fɔ Jean Pierre Bemba ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Moïse Katumbi mɔ a ye kunnafoni digɛnɛ dɔ sigi sen kan min senfɛ a ka b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila n'a ka fanga u ka lajɛ u ka daɲuman don Moïse Katumbi kunkanko la ale min bɛ danger la n'a dɛsɛn bɛ ka don ko barisabu ka da ka jamana kundigisi kalata ni a bɛ kɛ décembre kalo tile 23 ko a man kan a ka kɛ jamana den dɔ kɔ o kumana da ka yɛlɛ Moïse Katumbi ye a ko ale kɔni hakilina ye fɛn min kɔni ye a man kan maa dɔ ka taa k'o bila kɛrɛfɛ ka sabu kɛ ko o ni jamana ɲɛmaa tɛ ɲɔgɔn kan fɔ barisabu ka da ka jamana den fanba de bɛna sugandini kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ décembre kalo tile 23 jamana kundigi sigi kalataw la o kumana a ka lajɛ da ka yɛlɛ a ye Moïse Katumbi yɛrɛ ka to jamana kɔ ka danger la a ye bataki dɔ sɛbɛ u ko min ma ko Twitter a ye kunnafoni sɔrɔ sira kura nasiraw don a y'a yira k'a fɔ ale bilama fanga kɛn bɛ k'ale bali a ka pankurun ka jigi Congo Kinshasa dugukolo kan ko a jalaki kun ye mun ye a ko dɔ wɛrɛ tɛ ale b'a fɛ de k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini jamana ɲɛmaaw b'a fɛ k'ale bali o de la u tɛna ale bali o la u bɛna jamanadenw de bali u k'u dɔngɔ ta walasa yɛlɛma o ka kɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ a ko kuma na hali bi ale na kɛlɛ kɛ min bɛ se k'a to o waleya bɛ wuli ka bɔ a kan k'a bɛ foli lase Kasumbalde Sakaw ma o ye Zambi ni Congo Kinshasa danger dugu laban ye k'olu minnu y'a bisimila k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Angola jamana ɲɛmaakura Joao Lourenço fana ye Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa Joseph Kabila bisimila kuma o kuma ni Joseph Kabila kun y'a laɲini k'a bɛ taa bɔ Angola jamana ɲɛmaa ye ko dɔ kun bɛ don a senkɔrɔ ka sabu kɛ gwɛlɛya de kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Joseph Kabila n'a ka fanga kun sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bɛ Angola ma ɲɛmaakuraw bolo barisabu ka d'a kan mɛ kalo waatiw la kɛnɛ dɔw sigira senga jamana ɲɛmaa saba ni ɲɔgɔn cɛ Joao Lourenço Angola jamana ɲɛmaa ani Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛmaa ka taa se Faransi jamana ɲɛmaa mɔ o ma bɛɛ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila mɔ bawo u maa saba ka sigi kun bɛ ka tali kɛ Congo Kinshasa kun kan o kumana Congo Kinshasa maa ɲɛmaaw ko olu tɛ jɛn ni a ye olu kun kan kuma ka fɔ maa wɛrɛ fɛ min tɛ u ye k'a fɔ k'i bɛna ni hakilina ye k'o diyagoya cogo ko Congo Kinshasa jamana dala ko jɛn tɛna kɛ ni a ye Babu Sentigi ni o ye Lambert Mende ye ale kɛra o kuma fɔba ye jamana ɲɛmaa Joseph Kabila tɔgɔ la n'a ma ɲa k'a fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jakɛɲɔgɔnyaw bɛ yen min bɛ se k'a to kuru min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a kuru bɛ se ti cogo min Joao Lourenço kun ye a laɲini jamana ɲɛmaa Joseph Kabila kana bɔ a ye o de sera ka kɛ nka sigi kɛra ka kuma ɲɔgɔn ye hakilinatigɛw fana dira bawo jamana ɲɛmaa Joseph Kabila y'a yira k'a fɔ kalata min kan ka kɛ décembre kalo tile 23 a y'a ko ni ala ma basi wɛrɛ kɔni kɛ ko jamana ɲɛmaaw n'u seko kɛ a la a ka kɛ hɛrɛ ani baden la nka yɔrɔ min kɔni kunna siri bɛɛ la k'a daminɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ Congo Kinshasa fanga sinamatɔnw ka taa se Congo Kinshasa jɛɲɔgɔn jamanaw mɔ a yɛrɛ jamana sariya sunba kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a man kan a k'i kanbɔ ka manda wɛrɛ ɲini bilen nka hali Joao Lourenço fɛ yen a ma se k'i da se o ma k'a fɔ ne tɛna n kanbɔ o de kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen ka kɔnɔguwanko ye barisabu ka da kan bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ a ka kumaw banna jamana ɲɛmaaya la kabini san 2016 a ye murugurundakoyaden n'a bɛ o la bi fanga na n'o tɛ a man kan a ka nin kuma in sɔrɔ ye wa a yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ ni o ye Parti du Peuple pour la Reconstruction de la Démocratie PPRD olu fana minnu ni a bɛ tɔn kelen na maa si jiran tɛ a fɛ olu mɔɔw la k'o dɔnna kɛ cɛbɔ ye a y'a bɛɛ lajɛlen bɛ kunnasiri la o de kosɔn fanga sinamatɔnw ko olu bɛ ka ko in dacogo ye cogo min a y'a ko in bɛ sɔn ka kɛ ko dɔ ye u bolo barisabu ka da ka uti kalo tile 8 o ye kow datugulen ye maa si ka jamana ɲini gafe tɛ bisimila bilen an dun bɛ uti kalo tile 4 na ka fɔ ko jamana ɲɛmaa Joseph Kabila a tɛna cɛbɔ kɛ a tɛna maa jira min bɛ kɛ cɛbɔ ye a yɛrɛ don b'a yira fana k'a fɔ a tɛna kɛ cɛbɔ ye bɛɛ lajɛlen kɔni kunnasirilen don a ko la nka kanubaw kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ yɛlɛma donni min kɛra jamana sariya sunba la san 2011 janvier kalo la ka min ye jamana ɲɛmaa a ka sigili senfɛ kalata o ka kɛ tako kelen ye tako 2 kana ye a la a bɔli min kɛra tako 2 la kana kɛ tako 1 ye k'o yɛlɛma bɛ kɛ sababu ye k'a daga
jamana ɲɛma Joseph Kabila ye a ka se ka manda wɛrɛ ɲini o kɔni bɛ ka bɔ a kanubaw da a yɛrɛ kɔni gɛn ka fɛn fɔ a ko rɔ fɔlɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Organisation mondiale de la santé OMS jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔnba Nations Unies bolofara dɔ min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ale n'an b'a jira k'a fɔ Ebola kɛlɛ a bɛ ka taa ka olu bolo dan bawo kɔsada in na u tilara dɔ furakɛli la dɔ wɛrɛ n'an bɛ poyi nka min n'an bɛ poyi nin sen o de ye kɔnɔ gwangoya kɔrɔ bawo tan bɛ poyi Congo Kinshasa fa min fɛ o ye a mangamayɔrɔ de ye u k'a ma ko Nord Kivu yen kulu maramafɛntigiw de bɛ fa bɛɛ lajɛlen la ye kɛnɛya tigilama tɛ se ka bɔ k'i b'i pɛtɛ ko furakɛli k'i bɛ taa ni o ye o fan fɛ ni o ye vaccin ye ka taa o kɛ ka maa pikiri k'i kisi Ebola bana tɔɔrɔ ma o de kosɔn Organisation mondiale de la santé OMS ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ nin sen a y'a ko u kɔni bɛ sɔn ka sɛbɛkɔrɔ sɛgɛn a y'a Ebola a kɛlɛtɔ la nin kɔnɔ in na bawo n'i tora k'i pɛtɛ a yɔrɔ la i laban bɛ sɔn ka tunu o kumana k'u bi a ɲini jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔnba Nations Unies fɛ ni dɛmɛ minnu bɛ se ka kɛ walasa Ebola poyi ko min ye nin ye Nord Kivu Congo Kinshasa man ka mayɔrɔ la a ka lajɛ u ka dɛmɛ ka u kɛlɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi na min ye dugu caman ye a jira mɛ k'a fɔ Ebola bana a yen bɛ yen yɔrɔw la nka min ye OMS ye o y'a jira k'a fɔ bana lasulu sera ka dɔn a poyira cogo min na ko dɔ de fatura u ka janaja mɔgɔw de taara ɲɔgɔn sɔrɔ u dala a n'a kɛ ɲanguma dɔw ma ka n'a kɛ fure la ka sɔrɔ jateminɛ ma kɛ a ko ka ko de nana ni Ebola poyili ye ko kura nka u y'a yira k'a fɔ banakisɛ min don Ebola siya ka ca ko nka u ko min ma ko Susei Zaire o de don o de kama fa cogo ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye a y'a ko kumana ni o ma kunbɛn joona k'a laban bɛ sɔn ka kɛ kojugu ye Congo Kinshasa fa in kɔnɔ ni o ye Nord Kivu ye mangamayɔrɔ don a y'a ko maaw tɛna se ka furakɛ n'o tɛ ko fura bɛ yen ni o ye vaccin ye bana kunbɛla ko o bɛ ka sifilɛ o ye vaccin expérimental ye u k'a ma ten bana sifilɛla de don a y'a ko u dan b'a la k'a fɔ n'a tora ka kɛ bɛ k'a bɛ sɔn ka Ebola bana in fa a yɔrɔ la nka olu kɔni mago bɛ dɛmɛ na bawo olu kelen tɛ se k'a fɔ k'u bɛ taa u yɛrɛ ma Nord Kivu k'u bɛ taa maa furakɛ ye. Brazil jamana o bi bamananga kunnafoni kunjɛ lula jamana ɲɛma kɔrɔ bɛ kaso la san dan ani san fila ani kalo kelen a kan k'o de kɛ kaso la ka sabu kɛ ko tuma min na a bɛ jamana ɲɛmaya la ko a tun bɛ ka yuruku ko caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye marchew ye olu ditɔ k'a yɛrɛ tun bɛ sɛbɛkɔrɔ laja o de nana ɲuɲu ni ɲɛɲa wuli a nɔfɛ a bɔlen kɔfɛ fanga na ni ka ɲanamuso laka dɔ bila a nɔna ni o kun ye Dilma Rousseff ye o ko kelen de y'o lata ka sɔrɔ ka na se a y'a man yɛrɛ mɔni o ye cɛkɔrɔba Luiza Inácio Lula da Silva ye a kɔni milama ka fanga ɲini dɔ Parti Travailleur o kɛmɛ k'a jira k'a fɔ jamanakuntigi kɛlɛtaw minnu bɛna kɛ a y'a ko olu ka fanga ɲini dɔ cɛbɔ ye Lula de ye hali n'a bɛ kaso la bibi in kɔni na maa caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ dawulatigi don hali bi k'a to kaso la baw a ka fanga kɔnɔ a ye baaraba kɛ n'o tɛ a yɛrɛ ma o n'a ɲɔgɔnna kalanba kɛ ka na ni diplôme baw ye maa min don menuisier minnu ka baara ye nɛgɛ baara ye menuisier métallique o maa de don ouvrier nka nane fanga na a ye yɛlɛma caman kɛ Brésil ye wa Brésil bɛ o lahɔrɔma de la bi a kɔni bilama ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 4 ye a ka fanga ɲini dɔ sigira ka bɛn a ka k'a fɔ ale de bɛ kɛ cɛbɔ ye wa min ye fanga ɲini dɔn wɛrɛw ye olu maaw fɛnɛ tun bɛ ka u ka cɛbɔ suganti Marina Silva ale fɛnɛ centre gauche ma do Parti Red ale fɛnɛ sugandira ka taa se Sao Paulo gouverneur kɔrɔ ni o ye Brésil faba marabolo ɲɛma kɔrɔ ye Geraldo Alckmin ale fɛnɛ sugandira a ka maaw fɛ nka Lula da Silva kɔni gɛmɛ ka jira k'a fɔ ale ko bin gɛmɛ a ka minɛ ka don kaso la fanga jugu de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna surasi fanga a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni nka maa caman y'a jira k'a fɔ ni a tora yɛrɛmɔ a bɛ na fanga na ko kura barisabu ka da ka dasumusumu ni fɛn o fɛn kɛra ni o ye sondage ye olu kɛmɛ k'a jira k'a fɔ maa 30 kɛmɛ sara la olu kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Brésil ka denw na olu kɔni dɔgɔma don ka ban o b'a jira k'a fɔ maa min don hali bi Dawudatigi don. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ali Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni ma min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bacili don yan'o cɛ a k'an bɛn jɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.